Kunu araba kiritigɛla y'a latigɛ Senegali fanga sina Usmani Sonko ka minɛ ka don kaso la a jalakilen kɔfɛ san 2 kaso la juin kalo tile fɔlɔ la a ka kiiri senfɛ binkani kɔɲa in na ani mɔgɔtigini Adji Sarr cɛ. Hakilijigila juin kalo tile 15 tɛmɛnen kunnafonidilaw ɲɛna Senegali kiritigɛla minisiri Ismaïla Madior Fall ko walasa Usmani Sonko ka minɛ k'a ka kan kiritigɛla ka latigɛ fɔlɔ ko n'o kɛra a yɛrɛ bɛ se ka taa kaso la walima u bɛ se ka taa minɛ a fɛ ka don kaso la i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na. Bi o latigɛ ɲɛnabɔra kiritigɛla fɛ o kɔrɔ ko Senegali fanga sina bɛ se ka minɛ tuma bɛɛ ka don kaso la. Nka Usmani Sonko ka nin minɛni kɔɲa in a ka lafasalibaga min bɛ komi Maître Bamba Cissé tun y'a fɔ ko sariya y'a jira ko ni mɔgɔ min ka kiiri kɛra ka sɔrɔ a tɛ kɛnɛ kan n'a bɛ wele procès par contumace walima n'i taara i yɛrɛ bila sariya bolo kan walasa ka minɛ k'a ka kan segi ka kɛ kiiri kan. O la a ko Usmani Sonko tɛ taa a yɛrɛ di n'u b'a fɛ ka minɛ u kana nɔfɛ a ka so ka minɛ. Kabini Senegali fanga sina Usmani Sonko ɲangira san 2 kaso la ani mɔgɔtigini Adji Sarr ka binkani kɔɲa in nka kiiri in na ni lakanatigiw y'a minɛ a ka tourner senfɛ jagoya la ka nati a ka so o ni sisan cɛ a tɛ se ka bɔ kɛnɛma lakanatigiw kosɔn. Kunu araba su Usmani Sonko ye seliba sanbɛ foliw lase Senegalidenw bɛɛ ma a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ka to a ka so. A ko bɛɛ ka seliba ɲɛnajɛ kɛ i fɛ hɛrɛ kɔnɔ. O kɔfɛ ko ni seliba mana tɛmɛ u b'u ka wulikajɔ baaraw daminɛ kokura. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.